Kwa kaɲi bismillah Seku Kuyate Jɛnɛba Sagi kaɲi Seku Kuyate kaɲi Antoine Ngagne an ka technicien Lakikaw kaɲi jumɛn Ousmane Togo Monsieur Vincent an bɛ Ousmane Togo ta in lajɛ parce que a famara ka woro di kɔrɔkɛw ma Sira Kamara n ko Ousmane Togo ta famara ka woro di kɔrɔkɛw ma an b'ale ta lajɛ Dramane Kone Ousmane Togo an bɛ ta bila réserve la o bɛ ɲɛ Ala ka kunna diya amina Ala ka sababu ɲuman d'a ma amina Antoine Simoni ka kɛnɛ bismillah baasi tɛ baasi t'a la yan de sani bismillah ko y'a fɔ Kati ni kunna jara dɔrɔn muso bɛ kɛ Katika ye gasi t'i la de sani Ala ye kunna diya bismillah ko cogo di ne ma fɛn fɔ ko cogo di foyi Ala ka kunna diya amina Ala ka sababu ɲuman d'a ma amin Ala k'an sɔn k'an sɔn b'a kɛ Ala ye amin min ye jamana ye Ala k'a basigi amina jamana ye Ala k'a basigi jamana ye Ala k'a basigi amina jamana ye Ala k'a denw kan bɛn amin Ala k'an bɛn amina a gɛlɛyara cogo cogo an ka laban ni sigi ka fɔ o de bi laban bismillah o tuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a f'i yɛrɛ ɲɛna a k'i danbɛlɛ k'i fo yan fo Sakɛbugu kuma ɲɛna i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na ka lamɛnbaajɛkulu bɛɛ fo minnu bɛ k'an lamɛn radio siraw fɛ minnu bɛ k'an lajɛ télévision na minnu yɛrɛ bɛ k'an lajɛ téléphone fɛ internet la an b'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye k'anw ka kuma ta k'a mɔnɔbɔ ani radio caman tulu kala siri mɛ ɲɔgɔn na i ka dɔn Mali kɔnɔ an tɛna se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ o tumana maa o maa b'anw ka baara de ta k'a mɔnɔbɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn nin y'an sigilen ye kɛnɛ in kan sirajan d'a ma don sabu don kibaruw bɛ bɔ ka caya anw ka baara de ye k'a yɛlɛma bamanankan la sabu sɛbɛn ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn i ka dɔn français kan de la sira mana janya cogo cogo i ka dɔn n'i ye sira minɛ i bɛ dɔ bɔ a la Youssou ni tosɛri don cogo ɲɛna to pasacogo bɛ ɲɛ kɔrɔtɔ kun tɛ dɛ sabu ni zaban bɔnna a bɛ bilen Youssou anw ka baara de ye nin ye o fana ni Ala sɔnna a ma an bɛna an kɛ kunnafoni kan sisan o la yanni an ka don kunnafoni kɔnɔ an bɛ boli biribiribiri ka taa Kulukɔrɔ gouverneur la Kulukɔrɔ gouverneur colonel Lamini Kapɔri Sanɔgɔ a n'a ka protocole Magase Kuyate i ka dɔn u b'a la k'an lamɛn nin waati na ka Kulukɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ko cɛ in ye maa ladiri ye dɛ dan tɛ foli min na o tuma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn anw ka région Kulukoro an bɛ taa don ayi anw ayi Segukaw ye anw ye Katikaw ye kuma ɲɛna c'est notre région o tuma na merci monsieur le gouverneur kuma ɲɛna colonel Lamini Kapɔri Sanɔgɔ Youssou Murankɛ sɛbɛn ɲɛfɔlɔ e tɛna jaso Murankɛ awa n'i y'a di yan ne b'a lasegin ma i ka suuru Murankɛ n'i ye sɛbɛn di yan ne bɛ sɛbɛn in da i ka dɔn sɛbɛn min n'an bɛ don n'a ye o ye l'indicateur du renouveau ye l'indicateur du renouveau a kuma bɛɛ dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye Mali a ka dugujukɔrɔ nafolo n'i y'a lajɛ bi na dugujukɔrɔ nafolo ka ca nka min fanba de bɛ bɔ bi kosɛbɛ n'o bɛ sɔrɔ ba di an ma o ye sanuko ye ɲɔnɛ fɛn min ye nafolo caman de ye a b'an ka dugukolo in jukɔrɔ nanzarakan la an ko ma ko 9e édition journée minière et pétrolière o ti dɔwɛrɛ ko fɔ min ye i ka dɔn nin y'a tago kɔnɔntɔn n'a ye ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ tile damadɔ fɛn min ye an ka dugujukɔrɔ nafolo ko ye o baara olu de daminɛna tarata a baara nun dɔw bɛɛ lajɛlen kɛra i ka dɔn CICB la fɛn min ye an ka dugujukɔrɔ nafolo ye an bɛ se k'a nafa bɔ cogo min na i ka dɔn ni ka kɛ an yɛrɛ ye i ka dɔn ɲinɛ kuma in a bɛɛ lajɛlen bila an kun bɛ o la n'i y'a lajɛ san o san nin don a bɛ ɲɛnamaya kabi san 2005 ɲinɛn ta o y'a tago kɔnɔntɔn n'a ye n'i ye nin dun ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye tarata ye i ka dɔn novembre kalo tile 16 baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna CICB la maa min kun bɛ baara in ɲɛmaya la o ye premier ministre ye i ka dɔn docteur Sogɛl Kokala Mayiga tile 3 kɔnɔna la ka hakili jagabɔ kɛ Mali dugujukɔrɔ nafolo ko a bɛ danga jumɛn na kɛrɛnkɛrɛnnen na min yɛrɛ bɛ ka bɔ bi kosɛbɛ n'o bɛ k'a nafa n'o ye sanuko ye a bɛ danga min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ docteur Sogɛl Kokala Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan fɛn min ye ministre caman olu tun bɛ kɛnɛ kan nka ministre yɛrɛ min n'o bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko kofɔ an'an ka kuranko n'an ka jiko n'o bɛ Lamini Seydou Tarawele kofɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan nin don kama a ye kuma caman fɔ chambre des mines o maa ɲɛma Ablaye Pona o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani maaba caman fɛn min ye ministre des mines ye n'a b'an ka dugujukɔrɔ nafolo kofɔ o ministre ye ba Lamini Seydou Tarawele Lamini Seydou Tarawele a y'a jira k'a fɔ ko ɲinɛn dan ye kumakun bɛ min kan o kumakun ye dɔwɛrɛ tɛ k'o fana bɛ bɛn an ka faranjɛla fanga mɔɔ hakilina ma kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ an bɛ se ka nafa yɛrɛ saalo ka bɔ an ka dugujukɔrɔ nafolo la cogo min na ani ka se ka bɛɛ lajɛlen sen don a la o t'a bɔ fɛn min fana ye an ka fasodenw ye ani cakɛyɔrɔ minnu bɛ an ka Maliba in kɔnɔ yan olu minnu fana bɛ se ka dugujukɔrɔ nafolo bɔ i ka dɔn ko an k'an sinsin olu kan ko nafaba de bɛ u la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fɛn min ye ministre i ka dɔn Lamini Seydou Tarawele ye a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye coronavirus ye covid 19 a fana digira n na kosɛbɛ hali sanubɔko fa fɛ covid i ka dɔn a ye bisi basa
masa caman do baaraw la o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye i ka dɔn damandakow ye ayiwa n'i ye pigini ayiwa dabani sɔrɔ ka taa yɔrɔ dɔ wuguba o fana k'e bɛ sanu bɔ ye ko n'a ti kɛ sariya kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛniba de an ka jamana kɔnɔ a ma fɔ ko fɛn min ye damanda ye ko nafa t'a la nka Yusu n'a fɔra bɛɛ lajɛlen ka taa dingɛnin tigɛ i yɛrɛ ye k'o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ dɛ ko mana kɛ cogo o cogo fɛn min ye damandatigilamaw ye nafaba b'u la o fana bɛ sɔrɔ yuguba kosɛbɛ nka ko bɛɛ lajɛlen ka bila sariya minɛ kɔnɔ k'o de bɛ bɛɛ lajɛlen fana nafa kabi janvier san 2021 an ko ma ko dragage n'o de ye ka taa ba kɔnɔna se ka cɛncɛn bɔ a kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka ba gere i ka dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni dulonna n'i fana y'a lajɛ gɛlɛya caman fana bɛ an ka sanuko kan nka minisiri y'a jira k'a fɔ dɔɔni dɔɔni n'an y'a bɔ a da fɛ ayiwa an hakilina ye min ye an ka Mali sanuko la i ka dɔn an b'a sɔrɔ Yusu Tarawele n'i ye sanu yɛrɛ ta k'a lajɛ bi ka minɛn yɛrɛ donni ka bɔ n'a ye jamana kɔnɔ an ka ma ko exportation sanu a fanba b'a la dɛ i tulo ɲɛgɛlɛ ye jɔ fɛn min ye an ka wagandeba ye an ka budget belebeleba ye ka na wari yɛrɛ ayiwa dasa kɔnɔ fɛn min sanuko ye i ka dɔn a bɛ jɔyɔrɔba ta a la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ an ye sanu yɛrɛ hakɛ min labɔ i ka dɔn san 2019 miliyari 1,870 1870 milliards de francs CFA en 2019 o de bɔra an ka sanu na an taara min feere kɔ kan an taara min feere mina o san 2020 ta kun ka ca n'o ye 1971 milliards miliyari 1,970 ani kelen san 2020 o kɛra o ta ye n'i y'a lajɛ an ka budget national n'o ye an ka wagandeba ye sanu feere yɛrɛ bi nɔ min ladon an ka wagande kɔnɔ i ka dɔn miliyari 450 450 milliards a banna san 2009 o ta kɛra 403 milliards ye i ka dɔn san 2020 ta kɛra 450 milliards miliyari 450 k'o don an ka budget belebeleba in kɔnɔ i ka dɔn sanuko a kuma nafa belebeleba b'a la o fana tɛmɛnen kɔfɛ premier ministre Dr Shogel Kokala Mayiga ale ye hakilinajigin kɛ a y'a jira k'a fɔ an kana ɲinɛ dugujukɔrɔ nafolo ko fɛn tɛ fɛn min n'a bɛ to kuda ye a bɛ se ka kɛ a bɛ ban minnu b'an bolo bi n'an y'o bɔ f'an ka fɛɛrɛ kɛ ayiwa ka yɔrɔ wɛrɛw lajɛ n'an bɛ se ka dugujukɔrɔ nafolo wɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na an ka jamana fan wɛrɛ fɛ an k'o lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila maliden ka minɛn kɔnɔ cogo min na nin tile saba baara min n'o bɛna kɛ i b'a ye k'a fɔ ko nafaba de bɛ a la novembre kalo tile 16 ka taa bila a tile 18 la n'o yɛrɛ ye bi ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bi kunjɛ bi fɛn min ye conférence débat ye n'o ye hakili jagabɔ kɛnɛw ye fɛn min ye kalanden sanu yɛrɛ ayiwa a bɛ bɔ fara minnu na ka n'olu jira mɔgɔw la fɛn min ye a mansinw ye exposition ka n'o bɛɛ lajɛlen kɔni jira sanuko baara bɛ kɛ cogo min i ka dɔn n'i sera CCB la ayiwa i bɛ fɛn caman faamu a la fɛn min fana i ka dɔn damandako ye o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka tɔnɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko kuma bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen fana kan n'i ye Mali ta k'a lajɛ dugujukɔrɔ nafolo caman de desi mɛ an fɛ yan dɛ nka min bɔ ka ca o de ye sanu ye o de y'a to maa caman bɛ yen olu bɛ ɲinɛ i ka dɔn dɔwɛrɛw kɔ Yusu fasoba Maliba in kɔnɔ sanu bi yan pétrole bi yan lithium bi yan nɛgɛ bi yan n'o ye fer ye manganèse bi yan phosphate bi yan bauxite bi yan uranium bi yan diamant bi yan calcaire bi yan sélénium bi yan mɛ njɔ ye a bɛɛ de bɛ yan koyi a ko n'i ye nin ko in lajɛ fɛn min ye an ka dugujukɔrɔ nafolow ye a bɛ se k'a nafa cogo min na jango an bɛ sanuko ba min kan bi i k'a dɔn Mali kɔnɔ o kɛn bɛ k'an sɛbɛkɔrɔ nafa kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ baara tɛ taa gɛlɛya o kɔ gɛlɛya misɛnnin caman b'a la nka minisiri Lamini Seydou Tarawele a y'a jira k'a fɔ baara mana bonya cogo cogo gɛlɛya mana bonya cogo cogo n'i y'i kɛ baara kan dɔɔni dɔɔni i b'a bɔ a da fɛ o fana k'u bɛ k'o baara de kɛ min b'a to sanu yɛrɛ bɛ se ka yelenku maliden bɛɛ lajɛlen ye cogo min na fasoba Maliba in kɔnɔ bi fɛn min ye baarakɛyɔrɔ belebelebaw ye n'olu kɔni bɛ sanu bɔ an fɛ yan n'o ye mini belebeleba ninnu ye a 14 i k'a dɔn o bi yan fɛn min fana ye fitini fitiniw ye olu caman bi yan n'i ye farafinna jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ Mali de ye sabanan ye sanuko la san o san an bɛ sanu hakɛ min bɔ sanu gɛrɛgɛrɛ tɔni 60 60 tonnes d'or a bɛ ten de o ale bɛ ɲininiw bɛ sen na min b'a to a ko bɛ se k'a nafa cogo min na minisiri Lamini Seydou Tarawele nin don kɔni kama a ye bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi k'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ caman de bolo d'an bɛ Yusu don n'a nataw la kalo walima san n'a nataw la Mali sanu ko u bɛ ka fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan ko sanu na yelenku maliden bɛɛ lajɛlen ye nin kun ye sɛbɛn ye Jamantɛnɛ ka sɛbɛn kun don an y'a sɔrɔ ka bɔ l'indicateur du renouveau mais min f'i ɲɛna n'u ye minisiri to a yɛrɛ ma a bɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen bɔ an bɛ nafa sɔrɔ a la b'a laminɛ a ka wulikajɔ ka bon dɛ a ka baroda sigi dɔ la a delila k'a fɔ n ye ko baara ma se kuma caman ma yɔrɔ bɛ tile k'a f'i ye awɔ ko baara kuma caman tɛ ko ni baara nana k'i k'a kɛ ko kuma tɛ baara kɛ a banna
ando na me indicateur ta Bismillah. indicateur na ya leta Assise nationale de réforme Bismillah. siga fo ba mi no ka nga ke mi avocado transition ma ko ni ulu daga ne do aka Ayo. ka fo ni mi ke so we ikado ni kura fie jamana tabulu la ni ka bama elema do avocado jamana tabulu sira do be no réforme nye ikado abo mi anna yelema do ola Awo. nga benata mi ye jokulu do yo olu konu ko nde andita nga mi kado nyere la Ayo. mi ye ulika jode kerasa mi ye avocado president Asumu Koita na le ma nyema transition ani docteur Shogal Kokala Maiga na le avocado fangablo nyema Awo. nunu ngoni avocado be ulika jola fa bele jele fe wala sa avocado ni ngoy mse ka ye kechugo mina bele jele jimse ka yala nga benata avocado jokulu do be inna fo avocado jigi yakura ARP ASMA CP UMRDA ani yelema avocado olu ko ngu ya jira ka foko lutuna ye ngere nga ga benata minye avocado anwe jamana nyode fo amana gale ya chugo minye sigika fo ye avocado obika furai ode anwe jamana tabule na manyana bo avocado galeka abinya nyana bo avocado minye shiba goro yelma abinya nyana bon turuba goro Awo. uben nzira ba goro anwan mi nga benata avocado anga manyamo olumo bolo jigine mamunu be nolu ko lutna ya kanaka uluka avocado jakulu dobe o jakulu avocado ni boga tereta bo nyema docteur boga tereta uluko ni avocado alibi ani mamunu be nolu ko avocado uluko ni miye minye avocado lajami nolu bina ye akanaka tarata do awa minye no galbta tleta ani woroy uluko ni avocado minye zen ni mulai ikado nale o ma nyema olu ko ne wulika joke Ayo. obulika jola miye oni mamun go ko lunjita yana yala uyenywanye onywanye konnana sa ikado ye macha mambo onywanye konnana sa uye hakina cha ma vale gamiye avocado adema PASG na Front pour la sauvegarde et la démocratie FSD wani olu ma ikado abo miye olu ko nyenywanye adema ko ne ajira ka fokal nata avocado sigavo ina o miye andwa na ko ne be sena miye abasanelo gati kenye kake bo ikado awo minye maliko ko de bi safe katama ko bele jeleka anga laje awikado albika ngandega de nyama ngani ngo konna nasa minye awikado una fereke fere mi awikado nubo sigi uye ubisika nywanye puma awikado ka sika foge ka nywanye puma awikado ka nywanye minye ka folila se nyama ka nyanzu muzo andono be mauti no nywana ngana yoro kaja ikado abigele are minye avocado okoni okobi sena ni ala sonama dona natawla avocado minye emambe no koluna Asumu Koita kalifana avocado minye adema delegation ba ayolo bisimla no avocado cheb adema president na ya denye ka aka haramu bisirat ka bulga na nya Marima Chajara bismillah ala akwale du de bismillah ngande du andwan bismillah mi avocado Marima Chajara na le sentembaye aleni avocado mi colonel Asumu Gonda olu ko ni nyuanye o mi adema ko ni avocado ale mabla da grinala ale ko ni ala sonama mi ni sikafo nya anafa jamana de belejele kolu na yekeneka ala kamuna ja amina ala ka so nyuma nama mi wasolo ngaw ka ceja joni ya kwa dumbia bismillah ni ale ka fatri kam yakufo ikaro dande folumina nesane wasolo kay na le sabu yinna sabu soro lawa sabu ay matro folola batide ni ni vo menze men ngoro kala nyina lawa bi uro sarabi general satiki morosi bi kala na le sabu yinna bismillah sabu matro ay mata yusu nebi sebenda sebemi nanga makoli democrate yusu edikatimi ngabarata dide akafari feminye parti mi na ma wule go parti nema ale keme ka wulika joke ni mi fasolo nyuma ya ko fo ni mi deme ko fo sabu anga jamana ngono ando meno tabiya uye parti mi me na wule ko nouvelle espoir pour le Mali nema ikado karite mene novembre ko le tan nani uluko ni fasolo nyuma ya bara bele bake sabu lokol so bami ni obe ikado kalabangoro ikol Mamadou Kunta we laje bake laje ku kunye minye femi kata julidike mi ngon bato ikado mamunu mogobe julla biseka julu soro wire ko to gomina ni anga jamana ta ka laje bana bato dese bato chamande be jango femi ikado musula sirlu nye femi konoma watu julu dese obike jigini watu julu dese ufana bike ikado ulubiseka julu soro wire ko to gomina partenema uyo bara de boloda
nin do kama maa min ko ɲɛmaya la parce que nema yɛrɛ a ka sous-section min bɛ Kalabankɔrɔ o secrétaire général monsieur Hamala Sidibe ale tun bɛ kɛnɛ kan ale fana ye Kalabankɔrɔ maire o ka dangan fɔlɔ n'o ye premier adjoint ye parti Nouvel Espoir pour le Mali nɛɛma fɛn min ye jolidi in kɔni ye k'a fisara kosɛbɛ sabu tɔndenw ni kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ kanu joli kɔni di min b'a to ayiwa maa minnu mako b'a la a bɛ se ka se olu ma cogo min na n'i ye Hamala Sidibe yɛrɛ ta k'a lajɛ ŋaniya ɲuman ye n'a daminɛna i kɛra a ye kunkan gosi a kɛlen ka wele bila tɔndenw ani kanubaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a magwɛn nin don kama a kɛra nisɔndiyaba ye a kɛra kunnawoloba ye i ka dɔn Kalabankɔrɔ a don kama fɛn min ye jolidi in ye Hamala Sidibe ka kuma na a ko kɔrɔba de b'a la fɛn min ye joli ye maa minnu ka kɛnɛ e ka dɔɔnin bɔ i yɛrɛ la ni k'o di maa wɛrɛ ma a nafa bɛ maa min ye k'o kɔni ye ko ɲumanba ye i ka dɔn jamana in kɔnɔna la fɛn min ye olu y'u sinsin min kan o ye muso lasiritɔw de ye sabu ka d'a kan ayiwa kɔnɔmaya kɔnɔna la fɛn min ye joli dɛsɛw ye o kumaw bɛ fɔ tuma bɛɛ jiginni waati fana Yusu jolibɔn a bɛ bɔ muso caman kan ayiwa ni joli tɛ bolo kɔrɔ a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'olu ka parti nɛɛma olu de ye o faamu ni ŋɔni baara ɲumanba ye ni k'a boloda k'a ma kɛ gansan a dabɔra nin de kama n'i dun y'a lajɛ anw ka fasoba Maliba in kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ o y'an taabolo ye o kɔnɔ olu ka tɔn n'o ye parti nɛɛma ye olu kɔni taabolo ye ɲɔgɔn dɛmɛ de ye sabu ɲɔgɔn dɛmɛ o de ye dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ ye an fɛ yan n'i y'a lajɛ fɛn min ye ayiwa musokɔnɔmaw fana ta tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min y'an ka sɔrɔsiw fana bɛ kɛlɛ daga la ka se ka Mali ni k'a kumabɔ tuma caman na u bɛ bana joliko dɛsɛw bɛ kɛ a kun de ka nin joli ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka taa bila ye min kɔni b'a to i ka dɔn ni mago jɔra la don min na ayiwa joli ka se ka sɔrɔ ayiwa yɛrɛkɔrɔ sabu banabaatɔ i ka dɔn tɛ se ka makɔnɔni kɛ fɛn min ye Hamala Sidibe ale bi a y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana in kɔnɔ yan ale ka tɔndenw kɔni a ye wele daw ye u ye wele lamɛn ale bɛ tɔndenw fana fo i k'a dɔn dan tɛ foli min na n'i y'a lajɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la tuma caman na banabaatɔ telimanw min na i bɛ taa sɔrɔ joli tɛ bolo kɔrɔ a bɛ kɛ degunba de ye banabaatɔ somɔgɔw ma k'olu b'a bila o minɛn de kɔnɔna la o kumana tɔnden minnu nana kanuba minnu nana ka na nin baara in kɛ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen ni baraji n'i y'a lajɛ ayiwa Hamala Sidibe yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n y'a fɔ cogo min na Kalabankɔrɔ maire o ka danga fɔlɔ don parti nɛɛma o sous-section min bɛ Kalabankɔrɔ ayiwa o secrétaire général fana don a ko n'i y'a lajɛ ko bibi in na a kɔni bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen fana ka nin n'a ɲɔgɔnna ŋaniya ɲuman ta min kɔni b'a to maanifinw bɛ se ka lafiya cogo min na Hamala Sidibe y'a jira k'a fɔ k'u tɛna danni ma dɛ u kɛn bɛ ka baara caman de boloda min ye ɲɛtaa baaraw ye jamana kɔnɔ jolidi fana o bɛ o baaraw la wa ko don n'a nataw fana na u bɛna jolidi dɔ fana boloda min b'a to halibi maliden minnu bɛ ni gɛlɛya b'u ka kɛnɛyako la n'u mago bɛ joli la u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na o fana fɛn min parti nɛɛma ye an n'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn min Hamala Sidibe a n'a ka tɔndenw bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen k'u ye baara min kɛ nin ye nin ye baara ɲumanba ye laasi sanu nin y'ale ka sɛbɛn ye an y'a bɔ démocrate kɔnɔ an dɔn a bɛ k'a dɔn parti nɛɛma ma an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn bisimila min ye ni politiki kɔni n'i b'a kɛ ni sira ɲuman ye o ye tare baara banna jelidi ɲɔgɔnna tɛ yen kabako don dɛ o ye ka maa dɔw kisi maa ba caman yɛrɛ koyi maa ba caman an dɔn ala k'a kunnaja ala ka sababu ɲuman d'an ma Jɛnɛba Kulubali Lesor an b'ale ka fasiri ta o conseil de collectivité n'o ye an ka sigida o maa ɲɛmaaw ka jɛkulu min bɛ yen sigida maa minnu sugandira olu ka jɛkulu min bɛ yen n'o o conseil de collectivité min ye olu kɔni ye ka maaw la faamuya ka kunnafoni di kɛ aw ka dɔn min ye ba jeliba ji ani aw ka dɔn jisira minnu bɛ bɔ Sɛnɛgali fɛ olu bɛ se ka makara jogo min an dɔn aw ne jateminɛ kɛ min ye aw ka dɔn nin jiba fila min b'an ka jamana kɔnɔ nin bɛ jamana o jamana kɔnɔ an dɔn aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ye ka balo di maaw ma wa a bɛ kɛ sababu ye aw ka dɔn min ye jiko mange min ni jiko dɛsɛ min bɛ jamana dɔw la min ye anw bɛ se ka kisi o ma cogo min na nka bɛnɛ ta aw ka dɔn tɛ se ka ɲɛ cogo si la fo a ka kɛ aw ka dɔn yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maaw fana b'a lajɛ k'a kisi ko dɔw ma o ye tiɲɛ n bɛ kelen f'i ɲɛna u b'a fɔ nansarakan la ko les berges du fleuve Niger fleuve Sénégal ba minnu filɛ nin ye Yusu n'an m'an kɔlɔsi a bɛ kɛ kojuguba ye ko fila de don k'a fɔ ko ba geren ka ba tiɲɛ adamadenw ka baara fanba b'a la nka nansaraw fana ko ma ko cause naturelle ala yɛrɛ ni waati yɛlɛma ko fana bɛ yen nka adamadenw ka baara kɛcogo fanga de bonyana bi kojugu ka baw geren wa ɲɛ bɛ ba la ba tɛ fɛn k'a bɛ to yen badako ye n'i m'a minɛ ka ɲɛ a bɛ geren dɛ a bɛ geren dɛ a bɛ geren dɛ a bɛ geren dɛ ayiwa bisimila antoine min ye walasa k'an kisi o ma min ye au conseil de collectivité a maa ɲɛmaa danga min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn Azaza Agaluda Daki bisimila Daki Azazi n b'a dɔn kojugu Azazi a bɛ baara kɛ dɛ antoine
ale awakado ale ni awakado ma chaman be ani bank mondial olu koni awakado olu ka tagadi nyamama ani société civile nunu ngoni ikado sikabaro ke sikabaro ni lajeke lajemi awakado mimbe se kakaso we anga fe mimbe bajeli ba akagrini sanu akajugun akagge ani Senegal ji akagrini anga jamana kono ni sanu akagrini lulu ya akagrini marjane minye awakado nyerala koni koloshi make wa minye ni jiko vole mi abituna na donda opma anake gelaye minye awakado ni jisira munumlane ubika sawe awakado minye ka soro yakuba awnga jamana kono wa nimika sawe minye awakado nyerala nema anikado mi jiye adamade wa jiye dugugole awakado alaba ninjiye abita shuru ka bwamulo wala saka maula famunya wala sa awakado mauka laje ni yoroko fole minvleni minye awakado bajeli ba ani awakado minye Senegalese ani Senegal biso anyona ni koba mi awakado nyerala obusika kisi chugo mina anwana awakado fere do beka tiketa bismillah note ne jifo kurabi bwala minye awakado mobita ka boyoro la kurabi ta do baneo jide mo jiye balode jiye nyina mayade abana Anwan wayiri wasirado minye avocado mamimbe noye avocado agence du bassin du fleuve Niger ABFN o ko dia jara ka fo minye avocado minye ni mimblene noye fleuve Niger noye bajele bajinye avocado ko sorobolo sirado de wa minye armadon olube mini mingala minye avocado nyera la nanya twe minye avocado gele abaka nizro kwa laba frombe be duguja ambulo Tairu kulubali ale koni ya jira ka fo minye sababu munumbe ka fo no be ka cheni na do ningo nga minye avocado te dore we adamade werede bismillah anon ala khaguna ja minye avocado ABFN olu koni avocado olu konna kuna funinge kam mawkulo avocado kam mawladi ninga ta siraka siramin ba to bajoli ba ji abseka kisi chukomina wa bajoli ba ji wa ikado awa femin be no oye avocado halijiri munu ba kerefe kolu lakishi ko ni bela jele di ye fenye femi na be jamana nga tanya sabati na frako malo sene ko fi Niger iya mi ba fo office Niger ngi ba fo ko fleuve Niger ni bajulu batay office ko puma be fo office te fo mais andana me kangar minda nga ini ji fana lajere ko gelem batew ali ni géographie kala laje ko gelem batay jibi bo Guinée kana jibi bo 120 ka jigi dum abi juga wala de kana abi bo 120 rom na nyo tien du mo tabata to godi atita o be gelade am kangar da fana munum meta kusutibaya kata mishisu fili katla kata ko nono henela aywa katla kata furajalan fili anga bajeli bajila ukada blade hal munum ta juma fitri rafe juma fitri rafe o be balade jable oge jine tugu so ka nga fento jine ika jine ni kulugara fe ka nga jitu bismillah ala ka nguna ja amina jarabu kulubali nale ka fasre anya bo se bangna zaman wa wala ko lesoro wa mali be ne ere de mali bana femina o bekele do jine tigi etugodi jine war bi sora lawo no de jine be na akilla ngo jine sera nya fenyeke ayde na do wulila kubi kungofo ado jine re jami kita do dabele ay damela ka hotenna yuzu ani fogi wala jmando ataba to ko de ga ta so de mbela jile jar la ko ni ko na ka wi ani dawla ka lu de bi barat nunge Youssou Bessemenda sebe mi naga mako l'indicateur du renouveau ameta njo a sebe nye duru nana boko ba saba kemenani bisaba ane duru yeni nye ni yalla je femi angata anga labtane so bala ango mako Gabriel Touré femi kena ministre madame Jiminatou Sangare atangu be boy no wako tamay kwa kara kungorote akara wasa ay munye anyela femi tarata no vamo kalot leta an woro ba flani mo ngane kena hôpital Gabriel Touré femi ngone kena ministre ikara atangu be tamana kati nyedai madame Jiminatou Sangare
ni y'a lajɛ ayiwa n'a ka kabinɛ mɔɔw olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a selen kɔ i k'a dɔn Gabriel Touré la maa min y'a bisimila o kɛra Gabriel Touré maa ɲɛmaa ye dɔgɔtɔrɔ Ablaye Sanɔgɔ dɔgɔtɔrɔ Ablaye Sanɔgɔ ale n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fana nisɔndiya bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ taama in kun ye jumɛn ye dɛ ka na ayiwa Gabriel Touré yɛrɛ lajɛ a kuranko bɛ danga min na ani fɛn min ye fiɲɛ ye n'o bi oxygène ko fɔ o bɛ danga min na ka n'i ɲɛda o kan n'i ye dɔgɔtɔrɔsoba ta k'a lajɛ kurantigɛ o ye kojuguba ye o fana kuran de kɔni kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ kuda ye sabu banabaatɔ jugumanw ani banabaatɔ telimanw olu mago bɛ kuran na kosɛbɛ o fana fɛn min kɔni b'a to yɛrɛma hɔrɔnya bɛ sɔrɔ kuranko la cogo min na a t'an bɛ ɲɛda o kan groupe électrogène belebeleba caman de bɛ yen a taara o lajɛ ko minisiri k'a kɛra jigifa ye kosɛbɛ ingénieur min bɛ yen n'u k'a ma ko ingénieur biomédical fɛn min Tijani Jifaga ye ale ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko bi na fɛn min Gabriel Touré groupe belebeleba 5 i k'a dɔn o de bɛ yen u bɛ kuran hakɛ min yɛrɛ dasi i k'a dɔn o bɛ t'i jɔ kafeya 2000 la 2000 kafeya. Allahu akbar ayo ka gari. KWA ayiwa an ka ko ye 2000 KWA kafeya de do ana ko ye sake abana bismillah ko kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ministre tuma min n'a taara nin groupe belebeleba de ninnu lajɛ u bɛ baara kɛ cogo minnu na ani maa minnu b'a baara kɛ u b'a ɲɛdɔn ko ministre ko a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara n'i y'a lajɛ fɛn min urgence ye n'o kɔni ye banabaatɔ telima ye olu ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na sabu n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn kuran n'a tɛ tigɛ a bɛ kɛ sababu ye ka dɔgɔtɔrɔw lafiya baara la sabu machine min ɲɛnamaya i ka dɔn ni kuran de ye fɛn min ye oxygène fana ye banabaatɔ dɔw bɛ na fiɲɛ tigɛlen don u la walima u t'u yɛrɛ kalama f'i ka fɛn don u nun na a bɛ fɔ min ma ko ayiwa oxygène min bɛ se ka fiɲɛ kɔni se o fogofogo ma k'o bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛnamaya fana i ka dɔn ni k'a bɛrɛ bɛn kosɛbɛ o fɛn fila min bɛ yen minisiri taara lajɛ wa a ko k'a ye min y'a ɲɛ la k'a jigi fara kosɛbɛ sabu kuranko i ka dɔn k'a dɛsɛ tɛ Gabriel Touré la fɛn min ye oxygène ko fana ye k'o fana dɛsɛ tɛ n'i ye Ablaye Sanɔgɔ lajɛ min n'a bi ayiwa Gabriel Touré a ma ɲɛmaa ko fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale fana nisɔndiyara minisiri ka nin ɲɛda olu kan k'a jar'u ye kosɛbɛ n'i dun y'a lajɛ banabaatɔ telima o tɛ se ka bila ka fɛn kɔnɔ fɛn min ye kuran kɔni ye o dɛsɛ tɛ bi in na k'o kɔni ye ko ɲumanba ye jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ fɔ o la kosɛbɛ fɛn min ye minisiri ye Arabu Jeminatu Sangare k'a kɔseginna ka bɔ nin taama in na a nisɔndiyalen nka a taatɔ a fana ye foli ni tanuni kɛ Gabriel Touré maaw ye ani ka baarakɛlaw jija u ka n'u bolo jigin baara la baara kɔni bɛ ka kɛ hali bi nka a b'u jija baara la hali bi u ka caman fara a kan min kɔni b'a to bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lafiya sabu ayiwa bamananw b'o de fɔ ko n k'a ye siɲɛ kelen o ka fisa n k'a mɛn siɲɛ ba kelen minisiri yɛrɛ t'an kun bɛ ni ka t'i ɲɛda ni minɛn ninnu kan groupe électrogène belebeleba minnu n'olu bɛ Gabriel Touré la min bɛ se ka kɛ sababu ye ka banabaatɔw lafiya cogo min na a t'an kun bɛ ɲɛ dɔn o kan k'a ye min ye k'a taatɔ k'u ma ko bravo ni minisiri kɔni y'o fɔ cakɛlaw ma baara ɲɛna o fana k'u ka tɛmɛ ni baara ye min kɔni b'a to hali bi an ka banabaatɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka lafiya ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw fana k'u hakili bɛ kɛnɛyako la kosɛbɛ sabu kuma ni sanga bɛ ka minɛn ɲini k'a d'an ka dɔgɔtɔrɔw ma u bɛ se ka lafiya cogo min na hakaja jamanadenw fana ayiwa maa minnu degun b'u kan olu ka degun fana bɛ se ka taga b'u kan cogo min ayiwa ni kɛnɛya baaraw ye nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salon ka bɔ l'indicateur du renouveau e ka kuma dɔ bɛ yen i y'a fɔ ko ni baarakɛla ɲuman bɛ minisiri bolo i lafiyara n'a bɛ président bolo i lafiyara an ka taa sanfɛ Gabriel Touré directeur ni i hakili b'a la waati min na o kun ko k'u bɛ maa dɔ la na Gabriel Touré maaw ma sɔn dɛ o bɛ ti fɔ sa u ma sɔn dɛ u ko k'u ka ɲɛmaa ka tugu bolo o bɛ ti fɔ n'i ye baara kɛ maaw b'a dɔn a dɔw tɛ kɔnɔdimi ko ɲɛdimiw don bisimila ala k'an mun na yan amina ala ka sɔrɔ amin Antoine an bɛ taa sugu la wa yanni an ka taa sugu la min ye awa renouveau sibiridon ani 13e arrondissement maaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ballon na polisiw n ko an n'olu kun delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ a y'o ti u Zeyi ayi mais anw ka sélectionneur ko anw ka entraîneur ko bɛ to ka falen falen Zeyi entraîneur ye jɔni ye fɔma don ayi match o match entraîneur bɛ falen non mais i b'a dɔn min na entraîneur ka to yen parce que mɔgɔ a bɛ expérience sɔrɔ hali bi ni mɔgɔ i ma Deschamps Faransi euro dɔ kɛra Faransɛ bɛɛ kun ko ka Deschamps ye mais u ka fédération président ko k'a to yen fɔma ka Deschamps ye jɔni ta o kɔ fɔma ka Deschamps ye jɔni ye bon fo n'a kɛra Moro Sanogo ye kɔ ne kɔni ye musow ta ye n tɛ cɛ ka entraîneur ye wa hali ye n wele n t'a la o kuma ɲɛna o ma gasi t'i la Dawuda foli hali bi Antoine min ye i bɛ n Dawu dɔn wa n b'a dɔn service marketing na n b'a dɔn Madu Dawu kosɛbɛ ni ala sɔnna ma kalo tile 21 o tɛ jumasi nata ye a bɛ taa tɛgɛ da mana la tɛgɛ bɛ da mana na awɔ ani n ka fo fana b'a wele ko bebe nka n ye kangari gɛlɛn da ye ko bebe n ye kangari gɛlɛn da ye ale tɛ i k'a dɔn comptable wariko kunna a tɛ to yen dɛ
kɔɲɔ don an b'a cɛ kana n'a ye ka taxi dilan k'a d'a ma a bɛna kala kamera ɲɛkɔrɔ yan a bɛ cɛ dɛ an b'a cɛ de radio ni télé ka kasigi don a tulo la a bɛna journal kɛ a banna o don dɛ donc an bɛ dugawu kɛ nin fana ye hɛrɛ ye ayiwa ala ka kɔɲɔ don jira an na i ka dɔn min nisɔndiya kɔni ye a b'an ka kosɛbɛ fɛn min an balimakɛ Marudaw i ka dɔn furusiri bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ i y'a fɔ cogo min na kari nata a kɔni bɛna kɛ i ka dɔn nisɔndiyaba ye hali bi an bɛ dugawu kɛ ko ala k'o don jira an na Yusu an n'a lajɛ ka boli biribiri fɛn min ye pharmacie Kuraverti ye an b'an dɛngu ye ayiwa ka sɔrɔ ka na ayiwa fɛn min ye groupe commerce maaw ye an dɛmɛ dɔn an bɛ foli bila u la ahɔ bi ɲɛ o a ma fɔ ko ça va là-bas aw bɔra yɔrɔ min o de y'a bɛɛ ye o kuma ɲɛna o kumana Usumani Togo a n'a ka cɛdenw u b'an fifa dɔɔni an bɛ sɔrɔ ka na inchallah non bisimila ni wasolonga fɔra gasi t'i la o caman b'an fɛ yan Umar Baro Siribe an kɔrɔkɛw ka ca ye dɛ i bɛ minɛ bi dɛ Isa Kaba ayiwa ani Yakuba Dumbiya olu o yi bɛɛ wasolonga yi di Mamadu Satigi Jakite bɛ yen ale o conseil de collectif ɲɛmaa don centre d'étude stratégique ɲɛmaa général Satigi Morosidi bɛ yen ni ma sabali i bɛ woro sara bi dɛ ayiwa baasi tɛ a ma ja ayiwa ni ko k'u bɛ kuma dɔrɔn n fana bɛ nege kamalen kɔni na ka taa fɔ u ka bureau kɔnɔ ye. Ne ko Yakuba Dumbiya a bɛ se kamalen kɔni in na dɛ yan. Umar Baro ni Isa Kaba n'olu ye wasolon kɔni mini ɲɛna kabako don de sa ni bi sɔn o kumana Yusu an ka don fasiri kɔnɔ o bɛ ɲɛ bisimila i b'a ta wa an b'a ta tɛmɛna ye ayiwa baasi tɛ Yusu an bɔlen kɔ sugu la an bɛ lamɛnnikɛlaw fo hali bi fɛn min ye Faranga radio minnu bɛ an b'a fɔ kuma ni sanga bɛɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo olu tulukala sirilen don an na k'an ka jɛmukan ta ni k'a mɔnɔ bɔ n'an bɔra ji min na sa fɛn min ye l'indicateur ye bido bɔli ne b'ale ta bɔ ko 37,435 ye nin ye an bɛ bido bɔli la an ka taa Kaye fɛn min ye cɛnnikɛlaw olu minnu dara Kaye i k'a dɔn Sajola banki k'a dakari ayiwa ko tɛgɛ dar'u ka han maa 9 na i ka dɔn an ka polisiw u bɛ se ko la polisiw wulila u ye tɛgɛ kɛ maa 7 na joona n'i y'a ta k'a lajɛ nin don kama ninnu nana ni marifa jugu min ye kana banki kana kisɛ wuli fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka wari sa ka taa n'a ye an dɔn na mi ka kuma tigɛ attaque caman bɛ yen u b'a fɔ ko terroriste wallahi a dɔw tɛ terroriste bandiw don de kow la sa wa Yusu Sajola Bank of Africa min kun bɛ yen a ko a kɔni kɛra kojuguba ye sabu ka d'a kan fɛn min ye banki ye u taara bɛn a kan ka wari salo nka polisiw ka baara ɲɛdɔn an'u ka wulikajɔ n'u kun y'a dɔn u t'a kɛ o maa 9 min ni sikasanamaw kun don maa 7 tɛgɛ dara olu ka ban banki in yɛrɛ bin kɛra ka novembre kalo tile 2 i k'a dɔn fɛn min kɔni ye maa 7 ɲɛ k'olu minɛna ka ban fɛn min ye Kayi commissariat kɔni ye i k'a dɔn commissaire Salimu Sise a n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔba kɛ n'i ye nin maa jugu ninnu da k'a lajɛ nin bandiba ninnu songwale ninnu kɔni ayiwa marifa jugu de b'u bolo fa bɛɛ lajɛlen na min kɔni b'a to u bɛ bin adamadenw kan ka maaw fa u bolominɛw nɔfɛ ko bin ka taa kɛ nin banki in kan u kɔni b'a jira k'a fɔ minɛnkun bɛ maa ninnu bolo i k'a dɔn siranyɛfɛn don Yusu n'i ye ko in lajɛ fɛn min kɔni ye maa 7 ye tɛgɛ dara olu ka ban maa 9 a jarala k'a fɔ k'olu de kun don fɛn min novembre kalo i k'a dɔn o tile 2 n y'a fɔ cogo min na brigade de recherche commissariat premier arrondissement Kaye fɛn min kɔni ye i k'a dɔn commissaire Salimu Sise a ye baara di a ka cɛdenw ma i n'a fɔ capitaine Adama Kulubali ka taa se major Ibrahima Jifuma kabi cika dira olu ma olu kɔni ye jɔ ɲɛmisɛn da fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔɔni kunnafoni a bɛ sɔrɔ dɔɔni fɛn min ye maa minnu dara Sajola banki ni ka bin kɛ a kan ko in yɛrɛ a kɛra cogo di dɛ i n'a fɔ polisiw ye min fɔ novembre kalo tile 2021 na 21h ka taa se 22h ma maa ninnu kɔni u wulila ni ka taa bɛ banki in kan u nana ni moto caman de kɔni ye maa min bɛ n'o ye gardien ye u ye kisɛ kɔni wuli o la yɔrɔnin kelen ka don banki kɔnɔ ka da bɛɛ lajɛlen kɔni kari i ka dɔn ni ka miliyɔn 20 ɲɔgɔnna k'o salo ka taa n'a ye n'i y'a lajɛ fɛn min ye sigidalamaw ye k'u ka fo dɛ sabu ka d'a kan maa ninnu mɛnɛni ko sigidalamaw ye u jɔ u jɔyɔrɔ la n ko sɔrɔsiw tɛ se ka foyi kɛ polisi sabu maa dɔw sira dɔw fɛ yen gendarmew tɛ se ka foyi kɛ ni anw yɛrɛ tɛ maa dɔw sira dɔw fɛ yen sigidala maa dɔw taar'u ko fɔ a banna o kɛra sababu ye i k'a dɔn ayiwa u ka se ka minɛ fɛn min ye o dugujɛ a ma bila dagirindala ko ye fɛn min ye maa dɔ bɛ yen i k'a dɔn ko Amadu Den ale yɛrɛ de ye ɲɛmaaba ye tɛgɛ dara ale kan 21h o kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min k'a ma ko Kandi o tɛmɛnen kɔ Abu Bari Musa So i k'a dɔn tɛgɛ dara olu ka 2h du matin waati a tɔw Abulayi Ture u k'a ma ko Bara ani Hamadi Sɔ tɛgɛ dara olu ka Bamakɔ yan olu n'an b'u dogo fɔ Lafiyabugu Lasa yan
Lafiyabugu ani Lasa olu minɛna fɛn min ye Senu fana ye dɔ ta kun bi daga ye tɛgɛ dara o fana ka sabu fɛn min ye Kayi commissariat ni 15e arrondissement olu jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa dɔ bɛ yen ko Ablaye Toure ko nin da siɲɛ fɔlɔ ye ko in na dɛ ko Ablaye Toure yɛrɛ ko polisiw kun bɛ k'a ɲini kabi kuma ja ko a kun delila ka maa dɔ fa i ka dɔn 80 nɔfɛ Allahu akbar kati da Kayi o ɲini kun bɛ senna a talen filɛ bɛ nin fana kɔnɔna la nin ye ayiwa o ye tɛgɛ da fana Kayi alo 80 bɛ dɔn ɲa ɲɛ dɔn o donna wali caman sara la koyi e ma ye tele la de wari tɔ minnu bolo a sɔrɔla o abara Bakari Jara ale tan bi dogo Segu i ka tɛgɛ fana dara ale ka sabu ayiwa ko joni Bakari Jara karisa tɔgɔ ma n'a jamu tɔgɔ polisiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ye tɛgɛ da o fana kan maa dɔ fana bɛ yen ko indicateur sabu ka d'a kan ale kɔni ale n'u bɛɛ jɛla ale de bɛ ka taa fɔ jiriw la k'o bɛ baara kɛ Sajola mairie la o fana mun b'a jɛ jugu la o tɛ indicateur ye de a y'a kɛ tan kɛ i y'o minɛ nin tɛ k'i ka dugu fa ye n ko tɛgɛ de bɛ fɔ polisi ninnu ye wallahi Yusu kabi tɛgɛ dara ninnu kɔni kan fɛn min ye marifajugu ye i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ marifajugu caman pistolet automatique chargeur fɛn min ye marifakisɛ caman de kɔni ye o sɔrɔla u bolo o taara bɛ banque de kan ni o ye fɛn min ye wari caman fana ye o sɔrɔla u bolo sabu 8 ka se 9 ma polisiw bɛɛ lajɛlen fana minɛ u bolo fɛn min ye commissariat premier arrondissement Kaye a commissaire Salimu Sise n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ min kɛ ani fɛn min ye Bamakɔ polisiw ani Segu polisiw olu tɛgɛ di min kɛ ɲɔgɔn ma ko maa 2 tɔ kɔni bɛ ka ɲini o ɲini da ye maa 7 min kɔni minɛnen filɛ nin ye k'a ti mɛbili sɔɔni a tɔ 2 tɛgɛ bɛ da o kan ni k'u bila kiiritigilamaw ka bolo kan fana ale bi polisiw Salimu Sise a kɔni ye wele bila sigidalama bɛɛ lajɛlen kɔni ma u ni polisiw ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kunnafoni ɲuman kɔni di min kɔni b'a to an bɛ se ka banbanjuw fura ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na an bɛ se ka cɛnikɛlaw ni maafalaw fura ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na i ka dɔn k'o bɛ polisiw ka baara tɔ dafa nin ye mun ye sɛbɛn ye Adama Jabate ka sɛbɛn don an y'a bɔ l'indicateur du renouveau o tɛ Kayi région ye ne an ta gouverneur fo ye min ye Musa Bala Sumare bisimila Kayi gouverneur k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an ka indicateur ta indicateur a bɛ k'a dɔn min ye ko a kun fɔra ko u tun b'a fɛ ka Fuseni Amion Gindo polo ni ka cɛ yaw min ye a bɛ k'a dɔn nin kuma in kɔni bɔra polo yɛrɛ da manifin cɛli ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ ayiwa Antoine bisimila nin kuma bɔra a bɛ ka polo yɛrɛ da ma ka to bisimila polo a bɛ k'a dɔn n'ale jɛkulu min bɛ yen n'o ye Kodem o maa ɲɛma ye ni a bɛ k'a dɔn a yɛrɛ ye minisiri kɔrɔ ye waati min na a ye nin fɔ min ye waati min na a ye a bɛ k'a dɔn a kulela fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye ka nin kuma fɔ k'i kan diya n'a ye a bɛ k'a dɔn min ye minisiri min bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn kiri minisiri Mamadu Kasoge ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye procureur près de la cour d'appel de Bamako ko ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ o y'a sɔrɔ min ye a bɛ k'a dɔn minisiri dɔ bɛ yen min ye lakana minisiri ye o k'a dɔn o fana y'i fɛ taa fɔ min ye a bɛ k'a dɔn k'a lajɛ min ye Fuseni Amion Gindo a bɛ se ka kɔlɔsi cogo min bingali kana k'a kan min ye a bɛ k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli min ye a bɛ k'a dɔn o kɔni o n'a bolo daw nka min ye Fuseni Amion Gindo min ye novembre alamisa don novembre tile 11 san 2021 min ye a bɛ k'a dɔn Fuseni Amion Gindo ale yɛrɛ a ka du kɔnɔna na ko dɔw kɔni tun b'a fɛ ka taa a ta yaw min ye a bɛ k'a dɔn ka tɛmɛ n'a ye nka ko Ala de faral'a kan min ye a bɛ k'a dɔn ani a bɛ k'a dɔn a maa minnu bɛ yen n'o y'a kɛrɛfɛmɔgɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni kisira min ye nin ko ye sa min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Fuseni Amion Gindo a ko nin t'ale bali min ye a ka jamana kanuni na nin t'ale bali a ka wulikajɔ la min b'a to a bɛ k'a dɔn jamana in ka taa ɲɛ bɛ sabati cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye novembre tile 11 min ye a bɛ k'a dɔn président min bɛ yen n'o ye parti a bɛ k'a dɔn président ye k'a seginna a ka du kɔnɔ ko kabini waati min na n'u kun ko k'u b'a ta yaw Fuseni Amion Gindo kɔni a kun y'a ja a b'a labila nka min ye Ala ni minisiri min bɛ yen n'o ye lakana minisiri ye o kɔni a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o y'a jira k'a fɔ awa min ye ale b'i jɔ n'a ka lakana ye min ye a bɛ k'a dɔn ale b'i jɔ n'o ye a ka du kɔni ani a taayɔrɔ la o tuma a bɛ k'a dɔn tarata don sa novembre tile 16 ministre de la justice et des droits de l'homme Kasoge o fana wuli ka jɔ kɛ cour d'appel la a bɛ k'a dɔn k'a jira olu la k'a fɔ a bɛ k'a dɔn ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa maa bɛ yen n'o tun b'a fɛ a bɛ k'a dɔn Kodem maa ɲɛma ni
ni avocado o ye Fuseni Amion Gide n'u b'a fɔ ko polo minnu tun b'a fɛ ka dangari a la k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tigilamaw ɲini k'u dɔn k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tigilamaw ni maa yera k'a fɔ e de tun bɛ nin bingalen in na yalima e de tun kɛn bɛ ka bingalen ta ka polo sɛgɛrɛ ka yeele bɔ a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma o tuma o tigiw u ka minɛ k'u keri ni ka tila k'u kɛ ten. Ne ko a yɛrɛ de ye kunnafoni di ko maa dɔw tun bɛ fɛ k'ale ta. Awɔ. Ale yɛrɛ de ye kunnafoni di. Awɔ a yɛrɛ de ye kunnafoni di. Awɔ. Bisimila. A yɛrɛ de y'a kunnafoni di. Gasi t'i la. Suye dibi o. Gasi t'i la. Ala k'an kun diya. Amina. Nin sɛbɛn min ye a jamu tɛnɛ ni ale ka fasiri an y'a bɔ indicateur kɔnɔ. Abudulayi jamu tɛnɛ an n'a fo ka sɛnɛfɔkɛ fo. Dantɛ foli min na. N t'a fɛ ka fɛn fɔ sɛnɛfɔw ma bi. Ala ne ko kan 2002. O ni ɲinɛnjɛ samu ka ɲɔgɔnna tɛ de. Awɔ a b'o bɔ dɛ. Tani kɔnɔntɔn. Kan 2002 ye n sɔrɔ Sikaso. O y'a sɔrɔ an bɛ girinkajɔw kɛ wulama na sa an bɛ taa ballon-tan yɔrɔ la. Ganakɛ de nana sɛnɛfɔkɛ sigilen sɔrɔ a ɲɛ kumu mɛ k'a ɲɛ kumu i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ b'a la. Kama ko ko n terikɛ ko a kɛn bɛ cogo di. Ko kɔngɔ b'ale la. O y'a sɔrɔ midi yanfan ninnu fɛ quoi. Ko kɔngɔ b'e la cogo di. Ko sɔgɔmada na ko ne n'e ma taa kafe min ɲɔgɔn fɛ wa. A ko kɔngɔ bɛ na sa ma dumuni bière nu bi. Ko cogo di. Ko n ka buru kali fila ni demi dɔrɔ dum. Ko n ka buru kali fila ni demi dɔrɔ dum. N bɛ tila ka taa nin ɲɛfɔ Moribo Sanogo ɲɛna. A bɔra de la dɛ. I na se ko ma dɛ. Ayiwa n y'a fɔ n m'a fɔ a bɛɛ ye hɔrɔnkan ye Yusu. Ne bɛ démocratie ta waati sɛbɛkɔrɔ koron bɛ nin ye sɛbɛnni kunkurunin ye fɛn min ye an ko ma ko viaduc n'a kɔni bɛ sira belebeleba ko fɔ min n'a bɛ tɛmɛ Yirimajɔ fɛ e yɛrɛ y'a ye sira in kɔni a kɛra kunnawoloba ye sabu taa ni ka segin a kɛn bɛ ka nɔgɔya belebeleba de don a la bi fɛn min sira in kɔni ye k'a dayɛlɛ la i ka dɔn ka bɔ 26 mars da la ka na yɛlɛ i ka dɔn nin viaduc belebeleba in sanfɛ an ka taa don dɛ i b'i dasi fɔ Segu a b'a wa Segu tɔ fɛn fɛn Bamakɔ bɛ Segu a dagi i ma dagi ninnu bɛ yan a bɛ faamu Sisolow bɛ yan ani Daba Tunkaraw ko fɔlɔ olu si ma segin ni sira bɛ dilan a bɛ mɔɔw degun nka ni sira banna a ka ɲi dɛ sisan i bɛ bɔ so ka na hali i tɛ fɛɛrɛ minɛ a banna Yusu fɛn min ye i ka dɔn ayiwa minisiri min bɛ taa ni ka segin ko kunna n'o bɛ Madame Danbɛlɛ kofɔ Madina Sisɔkɔ ko ka foli k'a ye sabu ka d'a kan k'ale ye baara ninnu sɛbɛkɔrɔ teliya hali n'o y'a sɔrɔ ale ma baara ninnu kɔni daminɛ i ka dɔn fɛn min ye baara ninnu kun jɛra ale ka baara ɲɛmaayaso waati de la ko nka k'a fana ye busanni k'a baara in na kosɛbɛ sabu kaba nana a ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ baara in kana se ka sumaya k'o de kɛra sababu ye i k'a dɔn ayiwa sira belebeleba in a ka se ka labila bi na diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ baara in a daminɛ ka bɛ waati jan nka fɛn min kɔni ye k'a sɛbɛkɔrɔ teliya ani baara yɛrɛ ɲɛdɔn fɛn min kɔni ye Madame Danbɛlɛ Madina Sisɔkɔ k'ale kɔni y'o baara de kɛ n'a bɛ minisiri ko fɔ o fana ko fɛn min kɔni nin sira belebeleba in ye k'a bɛna Bamakokaw sɛbɛkɔrɔ lafiya taa ni ka segin la min b'a to i ka dɔn maanifinw bɛ lafiya nka min fana bɛ fɔ k'a d'a kan o de ye siraba ayiwa sariyaw ka se ka bato sabu n'i ye sira belebeleba ta k'a lajɛ maanifinw kɔni bɛ kolongolo i ka dɔn moto bɛ boli mobili bɛ boli nɛgɛso bɛ boli katakatani bɛ boli a sanfɛ o fɛn min kɔni ye a siraba sariyaw ye ni bɛɛ lajɛlen kɔni sera k'o bato o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye kɔlɔlɔ jugu minnu bɛ yen n'o ye siraba kasara ye an bɛ kisi o ma tiɲɛ don a bɛ fɔ ko siraw ma ɲi k'o bɛ na ni kasara ye nka ni sira fana dala k'a ɲɛ a dɔw b'a la n'i ma siraba sariya bato o fana bɛ na ni kasara ye dɛ. Ne Jarabalakaw yɛrɛ minnu min u ka fɛn na k'u sigi falan na ni sanfɛla ye u kana yɛlɛ o fɛ dɛ. Ayiwa basi tɛ o kumana an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmaaw ye fɛn min siraba in kɔni ye k'a kɛra lafiya belebeleba ye hali n'o y'a sɔrɔ baaramisɛnnin tɔw bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni ma ban ko taa ni ka segin ko nɔgɔya belebeleba dɔ n'a na fɛn min ye minisiri kɔni ye Madame Danbɛlɛ Madina Sisɔkɔ i ka dɔn k'a ka baara ɲɛdɔn k'o kɛra sababu ye ka sira in sɛbɛkɔrɔ teliya o kumana ayiwa fɛn min ye Yirimajɔ sira in kɔni ye a kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ an bɛ dugawu dun kɛ ani ka laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ Anazɛri b'a fɔ cogo min na ayiwa an k'an jan don siraba sariyaw la dɔɔni dɔɔni o de ɲɔgɔnna tɛ n ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a delila k'a fɔ n ye ko n'i ka teli n'i y'a dɔn k'i ka teli k'i kɔrɔtɔlen don k'i ka taa dɔɔni dɔɔni awɔ i bɛ se ko n'i peresilen don k'o taa dɔɔni dɔɔni yarɔ nin ye kuma kɔrɔmaba de ye kuma kɔrɔmaba don dɛ n'o tɛ mɔgɔ hakili la n'i peresilen don i kan k'i teliya ale ko n'i kɔrɔtɔra k'i ka taa dɔɔni dɔɔni awɔ n'o tɛ o b'a sɔrɔ i ja wulilen don Yusu fɛn min ye sɛbɛnw ye i ka dɔn dɔ kɛra sa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa minnu kuma la k'an lamɛn minnu bɛ k'an lajɛ fɛn min ta fana tuma o tuma jɔnni karisakɛ a bɛ taa o Mayiga ale bɛ taa fana n tɛ fana sira nɔgɔyalen a baara banna Dwako a bɛ taa fana musokɔrɔba fɛ yen an ka foli bɛ fana
balakaw bɛɛ lajɛlen ye fɛn min Yusu i ka dɔn sɛbɛ kɔni bi ta in a nɔgɔyara an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la minnu bɛ k'an filɛ ni k'an lajɛ an bɛ taa an ka musokɔrɔba fo Kucala Madame Jawara Bindu Kulubali a n'a denw n'a mɔdenw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen fo yan fo Kucala fɛn min ye Bamakɔ yan pharmacie de l'avenir a filɛ nin ye Zerni na an b'u fo ani pharmacie Kayira olu filɛ nin ye i ka dɔn fɛn min ye 759 kɛrɛfɛ pâtisserie Murukadi an ka foli bɛ nin bɛɛ ka jɛ ka optique mɔgɔw fo bada foli n'o bɔra yen fɛn min ye i ka dɔn centre d'étude stratégique a ma ɲɛma général Satigi Mɔrɔ Sidibe an ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka Sako holding mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo n y'a fɔ cogo min na ani ka taa ACL Kokura jɛ ka optique ka foli k'u la n'o bɔra an bɛ taa Kulukɔrɔ a marabolo ɲɛma monsieur le gouverneur colonel Lamini Kapɔrɔ Sanɔgɔ ayiwa n'a ka protocole Magase Kuyate an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Kulukɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn ayiwa ninnu sababu la fɛn min ye monsieur le colonel ye ko a b'an lamɛn kosɛbɛ an ka foli bɛ gouverneur ye n'a ka protocole Kuyate an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Hamala Sidibe ale ye Kalabankɔrɔ maire ka ɲɛma danga ye i ka dɔn premier adjoint an b'a fo dantɛ foli min na fɛn min ye nɛma mɔgɔw ye ka foli k'u bɛɛ lajɛlen ye ayiwa dantɛ foli min na Yusu dɔ kɛn bɛ bisaw alors ne na foli lase min ye ka dɔ an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye an bɛ ɲa ale b'a lamɛn k'a ka dugawu k'an ye an bɛ Segu ɲa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati n'o bɔra ka dɔn min ye Bouakari ɲa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ale ye chargeur ka maa ɲɛmaa ye k'a ye n'o bɔra san gouverneur an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ousmane Sangare a n'a furumuso Awa Konate k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an dɔn an bɛ nouveau soleil a PDG n'o ye Solomon Fofana ye ka foli lase aw ka dɔn min ye Pagalama universel beauté Jules Sempara k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati min ye aw ka dɔn suguba kɔnɔ nin sanga in na ka foli lase Burama Sire Sempara ma Zumana Sempara Morel Sempara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Tanti Awa Jara ne ni Antoine Ba k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ɲamoyi Ture Kumare Tande Asu Atrosi Aluja Basikine Keita Jangine Keita an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Tanti Awa Jara Aba kuma ɲɛna o Morikɛ in wele o don a ko Yusu ko Antoine Toma Morikɛ Jaraba den Morikɛ kɔni k'a to da sa n y'a faamu Morikɛ mun f'i ye a ko Yusu ko Antoine bɛ kuma min na ko ne k'a to a ma ko n'a ye ɲɔgɔn ye don o don ko min maa ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɔrɔ ne ko mun ye ko pleurer baara ɲɛna i b'i tulo minɛ k'i sonsoro ka wele fo siɲɛ 300 nka ne bɛ min fɔ Lasinɛ ye Lasinɛ Jara ye n bɛ min fɔ Ya Jara ye n bɛ min fɔ Morikɛ ye n bɛ kile min f'u ye ne ni Jaraba tun bɛ gɛrɛngɛlen la ne bɛ dan ye banna ko cogo di an kun bɛ gɛrɛngɛlen na Jaraba den bɛɛ kɛra jumɛn ye a bɛɛ kɛra belebele kɔnɔ furu ba i yɛrɛ na woro sara ni ko ye nɔ e capɛ la ka kɛ zen dɛ bisimila Jaraba ko Jaraba i bɛ taa ka du kɔnɔ k'a ban i bɛ fɛn bɛɛ fo kungɔ an ka marché a banna dɛ jɛgɛ wa o de kɛra k'a fɔ jɛgɛ a b'a sigi de k'i sigi a kunna banna a b'a dun f'a bɛ wɔsi o don dɛ a yɛrɛ ka so filɛ nin ye bada la jɛgɛ natureli jɛgɛ natureli Antoine Jacques Kone bisimila a ye colonel Jacques Kone an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an ka Musa Boyi Kulubali ale ye colonel ye Kati an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n yɛrɛ aw ka dɔn terikɛ don Ali Bɛgi Kamara min ye denw ba ye aw ka dɔn an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye aw ka dɔn Ɲugutu Daba Seba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'u bɛɛ lajɛlen Kamara ayiwa Yusu k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn fɛn min ye anw ka technicien lakikaw ye ko samedi ani 13e arrondissement 13e an bɛ karaw k'a la a bɛ kɛ yan an ka terrain na 4-0 n'o bɔra yen dimanche an mugulen bɛ taa Marindaw ka mariage la kabini sisan n'a a ka muso in wele ma min kɛ fa ko bébé ko bébé mais a fɔ Marindaw ko taxi bi yan a kan ka min kala radio la dimanche ndesani a ka entraînement daminɛ ka bɔ kelen non mais ne a fɔ a ye ko ne fana ni kɔɲɔbon don ne fana ni Lajos bɛ taa baro kɛ a ka kɔɲɔso la fo 5 heures du matin o kuma ɲɛna taxi bi yan
Kwa kana ta jula ki entraîner Yusu abi bela jele fo ya fo cogo na Usman Togo bolo ben ngew la Sira Kamara Vincent Kassé Ikaro Dramane Konema am num bela jele fo radio munum fana nu contrôler me ana anga fo lubu bela jele nye Mali kono ani Mali koka am dugo do alibi alaka Mali mbasi alaka Mali nja alaka ke anza ko ni ala sona machine juma eni morbo sanoko obi kenaka ya sebe munum mana bo obu tani go lase limana ma ko pon o me wule sa femme farko nyale tigla kawe olu fana bu uchoko mi seri ijara ko fo abi alu seribe ko fo abi Musa Tarawele ko fo wasa femme farko nyale je kuna fon fefembe anu belajele nyeshi aw ma op ma mba fo beklingile ko beki wasa do yer la sabu jen fa be ko Yusu dongo do ko sima ke madomi onafo ni munye bitaye aka mbe wati wore inshallah